lajɛbaw ni aw ka sufɛ foli ye don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na bi jumadon mars kalo tile 6 san 2020 an ka bi kunnafoni sɔrɔlenw bɛna tali kɛ sɔgɔmada in na an ka Bamakɔ makɔrɔbaso la n'an b'a wele ko Maison des Aînés ale kɔnɔna la suite n'o ye projet min ɲɛsinen don musow ka yɛlɛma hɔrɔnya koɲɛw na olu ye u ka baara dɔw kurumokarili kɛ o soba in kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ka kɛ ni tiɲɛni min kɛra maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka cakɛda kɔnɔna na ɲamakɔrɔ site UNICEF la Mohamed Cherif Aidara n'ale ye CSDM ɲɛmaa ye ale ni maa caman farala ɲɔgɔn kan ni ka t'u ɲɛda kasaranɔ ninnu kan. Nin de bɛna kɛ an ka bi kunnafoniw ye an bɛna dɔwɛrɛ fara minnu kan k'o lase aw ma a y'aw bisimila. NFTV lajɛbaw a y'aw danse ko kura aw ka bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na i n'a fɔ an y'a fɔ an ɲɛna cogo min na kunnafoni daɲɛ kumabaw la sɔgɔmada in na an ka makɔrɔbaso n'an b'o wele ko Maison des Aînés o kɔnɔna la suite n'o ye projet ye n'olu sigilen bɛ musow ka yɛlɛma hɔrɔnya koɲɛw kunna olu kɔni ye baara dɔw kurumokarili kɛ baara in bɛna tali kɛ u ka degeden maa 100 ani maa 15 minnu taara u fɛ baara la ka olu tila yaasa u bɛ se ka taa kɔlɔsili kɛ muso ni potigiw ka baara la olu minnu ka baara bɛnnen bɛ sɔrɔ yiriwa baaraw ani baara min ni sisan tɛ ni muso tun t'a baara kɛ ni kan kɛrɛnkɛrɛnnen no cɛw de ye olu baaraw ka taa olu kɔlɔsi sigida ni jamanadenw ka minisiri ka fara den muso ani denbaya minisiri kan olu tun bɛ kɛnɛ ɲɛmaaya la an ka Aminata Daɲɔn Ana Yvonne Traoré ale ni Tijani Siribe u ka sɔrɔlenw lajɛ walasa dɔ bɛ se ka bɔ barantanya ni yɛlɛmabilaya la Swedi projet maaw ye kalanbolo dɔ kɛ muso denmisɛnnin 2,000 ni 700 bɔɲɔgɔnko kun minnu kalanna baara suguya bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ galadon fini tigɛli n'a kalali kunkolo dilan ni labɛn ani baara fɛn o fɛn ni maaw hakili la ko cɛw dɔrɔn de bɛ se ka o kɛ o de hukumu kɔnɔna na u ye denmisɛnnin 115 bɔɲɔgɔnko ta minnu bɛna taa baara kɛ maa ninnu kɔrɔ togodaw la. Projet ba dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko projet Suède projet min don bɛ jamana 6 ɲɔgɔnna a b'o o de kɔnɔ n'o ye Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Mauritanie, Niger, Tchad kɔsa nin na Benin ani Guinée Conakry olu yɛrɛ nana farala kan donc o projet kɔnɔna la an bɛ ka baara dɔw de kɛ o ye mun ye n'i ye an ka jamanaw ta i bɛ taa sɔrɔ baarakɛla a cɛmanw de ka ca musomanw olu ka baara man ca ten kosɛbɛ n'i dun ye jamana ta i bɛ taa sɔrɔ jamanaden a musow de ka ca ni cɛw ye jamana min musow ka ca ni cɛw ye ni musow bolo ma don baara la ka jamana yiriwali baara la o jamana a ka taaɲɛ bɛ gɛlɛya kosɛbɛ donc o la sa projet Suède kɔnɔna la an ye musomani ani muso 2,000 ani 700 an ye olu de don baara la jamana région bɛɛ la bibi in na ka baara di u ma o ye kelen ye mais est-ce que baara bɛ ka kɛ kɛcogo la wa a tɛ ka kɛ kɛcogo la wa an t'o dɔn o de y'a to bi an ye stagiaire 115 an y'olu sugandi olu fana bɛna jɛnsɛn jamana kɔnɔna la ka taa lajɛ an ye mun don baara la muso mun don baara la ni an balimamuso mun don baara la a bɛ ka kɛ kɛcogo la wa a tɛ ka kɛ kɛcogo la ni mun ka ɲi u b'o fɔ ni mun man ɲi u b'o fɔ u b'u dɛmɛ jate fɛ na a kana kɛ kunfɛ baara ye u bɛ baara mun na est-ce que a jate bɛ ka kɛ ka ɲa nafa bɛ ka sɔrɔ la wa nafa tɛ ka sɔrɔ la donc u b'u dege o bɛɛ la an b'o de kɛnɛ kan bi. Suède ye projet ye mun nana an ka jamana kɔnɔna na ka musow ni denmisɛnninw dɛmɛ u ka se ka pan u yɛrɛ kama na u kana siri maa la walasa u ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye kalanko ni baarakow nasira la. Projet belebeleba dɔ don pour que k'a ɲɛsin an ka jamana musow ni denmisɛnninw bɛ se ka latɔmɔtɔ cogo min na walasa u ka donda an ka sɔrɔko la a ka se ka a n'an ka yiriwali la a ka se ka dɔ ka fara a kan o la an bɛ denmisɛnninw surtout npogotigininw dɛmɛ ekɔliko la ka npogotigininw dɛmɛ baaramisɛnnin na mun bɛ se ka to u bɛ se ka nafolo sɔrɔ ka dɔ k'u yɛrɛ ɲɛ npogotigininw b'o la ani musomisɛnninw. Suède ka ni projet in dayɛlɛnniw baara kɛra an ka minisiri min ɲɛsilen don musow ni denmisɛnninw ka ko ɲɛma.
O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ka kɛɲɛ ni tiɲɛni minnu kɛra maliden minnu sigilen bɛ kɔ kan olu ka cakɛda la ɲamakɔrɔ cité UNICEF la Mohamed Sherif Aidara n'ale CSDM ɲɛmaa ye ale ni maa caman wɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ni ka t'u ɲɛda kasarana ninnu kan tiɲɛli ninnu yɛrɛ kɛra malidenw fɛ minnu bɔra kɔsa in na Algérie jamana kan. Awo jati ina fo aw ɲɛb'a la cogo min na ni hakili falen min kɛtɔ filɛ Haut Conseil des Maliens de l'extérieur ɲɛmaaba Abibou Sila ale ni Conseil supérieur de la diaspora malienne CSDM ɲɛmaa Mohamed Sherif Aidara fɛ a kɛra bi sɔgɔmada in na Haut Conseil des Maliens de l'extérieur yɛrɛ jabalaba la ɲɔgɔnye in sɔrɔla cogo di kunungo min bɛ tali kɛ maa dusuma kasayabaatɔ dɔw jatew y'a jira ko minnu ye maliden minnu bɔra jamanaw kɔ kan ka na olu nana hiri kɛ nin yɔrɔ kofɔta in kan gabakuru manabɛlɛw berew k'a filifa bɛɛ lajɛrɛlen fɛ ni ka ca ni damandan kɛ vitiriw gabugu biro kɔnɔnaw k'a bɛɛ lajɛrɛlen yɔrɔ caman tiɲɛ ni ka don ɲɔgɔn na ka tɛmɛ ni u yɛrɛ ye kabi Mohamed Sherif Aidara n'a jɛw kulo donna o kibaruya jugu in na u ye wulikajɔ boloda bi sɔgɔmada in na joona ka taa u ɲɛ da nin yɔrɔ kofɔta in kan wa k'u ka dɛmɛ sɛmɛnciya kosɛbɛ k'a jira u la k'a fɔ ani ni maaw bɛɛ lajɛlen ka ŋaniya ye kelen ye ni walejugu kɛra bɛɛ k'i bolo bila ji kelen na waasa fɛɛrɛ jɔnjɔn bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na a ka nin ɲɛdanga in bɛ tali kɛ o kɔnɔna la a kɛlen kɔ ka yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛrɛlen sɛbɛkɔrɔ lajɛ a ye ɲɛfɔli min kɛ an k'o lamɛn. min kɛra an bɛɛ ka yɔrɔ de don en tant que conseiller supérieur de la diaspora malienne premier secrétaire chargé de l'immigration et de migration au sein de la société civile malienne mo min sigilen bɛ tunga na maliden an ka responsabilité b'a fanfɛla la en tant que premier secrétaire u nanen u kunbɛra parce que bon nin lawula o de kama min y'u bila ka na nin kɛ an kɔni m'o faamu mais an b'a fɛ ka fɛn min yira bi an ka dusukasi an ka dusumagoya fɛn min kɛra a man kan ka kɛ a ɲɔgɔn kana kɛ maliyɛnw aw y'a dɔn k'a fɔ ko dunya bɛɛ de ɲɛbɔlen bɛ an na an b'an ka immigrés gérer cogoya min na bon min dilanna Mali kɔnɔ yan a ɲɔgɔn ma dilan Afrique yɔrɔ si fɔlɔ hali n'a dilanna sisan u y'a kɛ Mali kɔfɛ et fɛn dɔ fana bɛ yen aw kan k'o dɔn a mɛnna Haut Conseil de l'extérieur a to ye laɲini kɛla pour que maison de l'extérieur ka sɔrɔ a sera waati dɔ la yɛrɛ ne kɔrɔkɛ Habib Sila ale yɛrɛ a wulila a taara président fɛ yen ko président an ka bon ko nin ma ɲɛnabɔ ni problème ko dɔ an b'a wari ɲɛɲini k'a jɔ ça veut dire Conseil des Maliens de l'extérieur la maison d'accueil ale yɛrɛ a tun b'a fɛ k'a jɔ président y'a fɔ a ye ko non i ka ŋaniya ka ɲi mais comme a fɔra ko maliyɛn bɛɛ ta de don Mali b'a jɔ malidenw ye wari min bɔra ka ni yɔrɔ nin jɔ ka Haut Conseil bɛ yɔrɔ min na k'o jɔ maliyɛn si wari tɛ aw bɛɛ ka wari de don wari min bɔra an ka budget an ka sɔrɔ o de kɛnɛ k'a jɔ donc n'aw wulila k'a fɔ k'aw bɛna kari k'a fɔ ko Haut Conseil mɔgɔ de y'a jɔ ou bien mɔgɔ wɛrɛ de y'a jɔ aw ye fɛn min kɛ a ma bɛn aw y'a dɔn k'a fɔ ko bon nin jɔra maliyɛn bɛɛ ka wari de la mɔgɔ si ka wari tɛ a ɲɔgɔn kana kɛ tugun dunya bɛɛ ɲɛ banna an b'an ka diaspora minɛ bolo fila ye cogoya min na kana ni ko sugu nin kɛ a kana kɛ. A y'a jira k'a fɔ jamana mana kɛ bolo o bolo kan ni gɛlɛya nana yɔrɔ yɔrɔ jamanaden ɲuman bɛɛ lajɛlen kan ka wulikajɔ kɛ k'i seko ni damayira kɛ wa ko ale bɛna cɛsiri kɛ hali bi don n'a nataw la ni ɲɔgɔnna sugu ninnu bɛ se ka dabila an ka jamana kɔnɔ cogo min na Mohamed Sherif Aidara CSDM ɲɛmaa don. Aw y'a dɔn k'a fɔ ko fɛn kelen pewu n'o tɛ fo fila an b'i bolo don ɲɔgɔn ma a ka kɛ a kelen o ye prise en charge psychologique hakili la bilasirali docteur de bɛ yen ko de psychologue fo ka psychologue 3 4 don an ka directeur bolo u ka bureau sɔrɔ yan mɔɔ mana na e bɔra ka taa fɛn ɲini dusu la i ma fɛn sɔrɔ i taara baara kɛ yɔrɔ min na i ka sara a minɛ n'i bolo k'i minɛ k'i den d'i ma ka n'a di tugun i ma fɛn sɔrɔ fɛn ka d'i ma an b'o dɔn mais aw y'a dɔn k'a fɔ ko an ka directeur nɔ tɛ Haut Conseil nɔ tɛ gouvernement nɔ tɛ. Cɛba min bɛ yen bi n'o ye nin yɔrɔ kofɔta in ɲɛmaaba ye ale y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ Mohamed Sherif ka nin nali in na wa k'a jira k'a fɔ nin bɛna to olu kɔnɔ ko nin ye taaɲɛ sira de ye an k'a ka dantigɛw lamɛn.
ni CSDB mɔgɔw wulila o la sɔgɔmada na Segali ye n wele ko CSDB mɔgɔw bɛna dégâts lajɛ o diyara n ye parce que an b'a dɔn sisan k'an bɛ baara min na fana mɔgɔw b'a dɔn an ye k'an bɛ baara la o fana bi anw sankɔrɔta an ka baara la o b'anw nimisi wasa ka aw ladɔnniya k'a fɔ CSDM ɲɛmaa n'a ka jamakulu nanen yɔrɔ in ɲɛmaa bilar'u ɲɛ ka i k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔta in bɛɛ lajɛrɛlen dogodogo ɲɛ bɛɛ lajɛrɛlen salo biro kɔnɔnaw kɛnɛyaso kɔnɔnaw subahana mansinw jabala yɔrɔ minnu tiɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya biro o biro bɛ u y'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛkɔrɔ lajɛ min yɛrɛ fana kɛra nisɔndiyakoba ye sabula Haut Conseil des Maliens de l'extérieur n'o ye Abibu Sila ale fana ye dantigɛliw kɛ dantigɛli mun kɔnɔ a y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ wa k'a jira k'a fɔ tɛgɛ dara maa ninnu dɔ kan ka di finitigilakaw ma ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na. Baarako bunankun kan bi sɔgɔmada in na n'o bɛna mars kalo ale tile 6 ma baarako minisiriso kɔnɔna na tɛgɛnɔ bilala sɛbɛn dɔw la ANPE ale ni plateforme digitale jigiya Espoir Mali Solidarité maaw ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛn yɛrɛ bɛna kɛ ka jamana ka cakɛdaw ani kɛnyɛrɛye cakɛdaw k'olu ka baaraɲɔgɔnya sinsin ni k'a don ba la kɛnɛ in wililen kɔ ANPE ale ni jigiya Espoir ɲɛmaw olu ye dakuruɲɛ damadama fɔ an ka kunnafoni ɲininaw ka kuma galama la an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An ka bi sɔgɔmada na sigi o ye ka partenariat public privé sinsin surtout an ka programme présidentiel mun bɛ sen na sisan 2018-2023 président de la République son excellence Alhaji Ibrahim Boubacar Keïta a ka tableau la ou politique présidentielle la ka denmisɛnninw dɛmɛ ka emploi créer mais aussi ka lajɛ opportunité mun bɛ se ka kɛ ani partenariat ani recherche de financement u bɛɛ de b'a la donc an ka convention bi ani plateforme jigiya Mali Solidarité a bɛ o tableau de la ministère de l'emploi et la formation professionnelle ministre yɛrɛ a tun bɛ kɛnɛ kan pour que signature ka kɛ fɛn mun bɛ se ka o programme booster ka emploi créé ou be Mali jigiya Solidarité be mɔgɔ 38 de bila an ka région ninnu ani an ka bureau correspondant kun b'an dɛmɛ an ka PME ninnu créé ka demandeur d'emploi fana accompagner ku opportunité yir'u ma et puis ka lajɛ fana ni financement bɛ se ka sɔrɔ partenaire extérieur fan fɛ an fɛ an bɛ base de données b'an bolo a tɔgɔ baara ANPE olu fana base de données b'an bolo a tɔgɔ ye jigiya Mali Solidarité alors jigiya base de données fila o bɛ kɛ plateforme ye mun bɛ se ka denmisɛnninw demandeur d'emploi dɛmɛ mais aussi offreur d'emploi denmisɛnninw dɔrɔn tɛ demandeur d'emploi jeune b'a la moins jeune fana b'a la. O tɛmɛnen kɔ sifinakaw ka jɛkulu min sigilen bɛɛ kɔri doni la bala kunna olu ni sɛnɛ minisiri ka bolodi ɲɔgɔnma kɛra sababu ye ka kunnafoni di jɛrɛ dɔ sigi sɔgɔmada in na an ka donnajigisoba dɔ la u ka kuma bolila kɔri dɔgɔkun kan n'o bɛna kɛ mars kalo tile 12 ka taa bila mars kalo tile 14 na san 2020 a ma fɔ NFTV maaw kɔ Idrissa Badimi ale ni Umar Tarawele olu tun b'a kɛnɛ kɔnɔna na. Jɛkulu min b'an ka jamana funankɛninw tɔgɔ la walasa kɔɔri bɛ se ka don ba la cogoya min an ka jamana sɛnɛ minisiriso ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ walasa ka dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛn ka hakilina falen kɛ cogoya min na gɛlɛya minnu bɛ Mali kɔɔri ko la olu bɛ se ka woloma cogoya min na jɛkulu in ɲɛmaa bɛ perepere latigɛli kan ye u ka laɲini kan. Laɲini kun ye min ye komi a yɛrɛ b'a dɔn Mali ye sɛnɛkɛ jamana ye n'i ye sɛnɛ fɛnɛ ta k'a jateminɛ an b'a ye ko kɔɔri fɛnɛ jɔlen don jɔyɔrɔba la donc an ka association in sigilen don a bɛ san caman bɔ pour que ka kɔɔri don ba la c'est à dire mɔgɔ minnu bɛ kɔɔri sɛnɛ mɔgɔ minnu bɛ kɔɔri baara mɔgɔ minnu bɛ kɔɔri financer n'o ye a banku ye mɔgɔ b'o o cakɛdaw kɔnɔna na n'olu sen donnen don kɔɔri ko la an n'olu olu bɛɛ bɛ jɛ ka baara kɛ o fɔlɔfɔlɔ ye jɔn o fɔlɔfɔlɔ ye CMDT ye o fɔlɔfɔlɔ ye OHVN ye o fɔlɔfɔlɔ ye ministère de l'agriculture donc an kɛlen bɛ ka jɛ ka jɛkulu dɔw sigi pour que ka hakili jagabɔ kɛ kɔɔri bɛ se ka don ba la cogo min na kɔɔri bɛ se ka sankɔrɔta cogo min na. A ko n'i ye kɔɔri ta k'a lajɛ k'a nafa t'a wariko dɔrɔn ye k'a bɛ nafa wɛrɛ lase an ka sɛnɛfɛn wɛrɛw ma. mais n'i ye kɔɔri ta k'a jateminɛ kɔɔri kelen tɛ Mali culture bɛɛ ye mais kɔɔri bɛ jɔyɔrɔba la parce que kɔɔri kelen kama culture caman bɛ yen nɔ olu développé don comme fɛn b'o la kaba b'o la comme saɲɔ b'o la culture wɛrɛw fɛnɛ b'o la donc o kɔɔri ko kama olu fɛnɛ bɛ vitamines sɔrɔ ka k'u ka plantes kɔrɔ n'an b'a fɔ o ma ko engrais donc u bɛ engrais sɔrɔ o kɔɔri ko kama donc u b'a fɔ o de ma ko système coton ni kɔɔri sɛnɛna ɲinan bi san wɛrɛ an bɛ taa sɛnɛ an bɛ kɔɔri bɔ yen an bɛ se ka kaba sɛnɛ n'i ye kaba sɛnɛ o zone kelen kɔnɔna la i bɛ se ka kaba caman sɔrɔ o kɔnɔna la parce que ko i t'a sɔrɔ toujours fanga bɛ dugukolo la pour que ka hali bi ka dɔ fara productivité kan.
a kɛnɛ kan u ye wele bila éléphant vert ɲɛma ma n'o ye Umu Sidibe ye ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ka jamana sɛnɛfɛnw bɛ se ka yiriwa sira minnu fɛ ale bɛ ɲɛfɔli k'o kan. Kɔri bɛ taa sugu de la n'aw ka kɔri bɛ taa sugu la sugulamɔgɔw bɛ fɛn minnu fɛ ni sugu la ni yɛlɛma bɛ ka don a la I fana kan ka yɛlɛma sugu la sisan nɔ a ma fɔ k'a fɔ ko kɔri bɛɛ bɛ ka yɛlɛma ko ka kɛ kɔri hɔrɔn ye n'a bɛ fɔ a ma ko coton bio kɔri bɛ kan ka a yɛlɛma bɛ ka don a la dɔɔni dɔɔni ni yɛlɛma bɛ ka don a la dɔɔni dɔɔni a ka kan Mali fana ka yɛlɛma don a la dɔɔni dɔɔni bon o de kɔnɔna na komi anw ka cakɛda n'o ye éléphant vert ye jateminɛ kɛ k'a fɔ minnu bɛ sanni kɛ Europe fanfɛla la no olu bɛ se k'u ɲɛsin Mali ka kɔri ma cogo di parce que u bɛ Mali ka kɔri san mais u bɛ Mali ka kɔri san chinois ni asiatiques de bolo u b'a san olu de bolo mais yan'u b'a san olu bolo olu b'u ka tɔnɔ d'a kan u bɛ se k'u ɲɛsin anw ma yan nɔ cogoya min na o de la anw taara ka taa bɛnkan kɛ anw n'u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan kɔnɔna na ka sɔrɔ ka na CMDT fɛ yen nɔ ka na fɔ CMDT ɲɛna k'a fɔ an bɛ fɛ bɛnkan ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ walasa CMDT ka bɛ sɛnɛkɛla kɔri sɛnɛla minnu accompagner olu fana cɛla dɔw bɛ se ka kɔri hɔrɔn kɛ parce que n'an ye jamana ta jamana minnu b'an kɛrɛfɛ n'o ye Burkina ye ɲina Burkina bɛna tɔni 20,000 de kɛ kɔri hɔrɔn na coton bio la donc yani olu bɛna na san sɔrɔ anw fana sanfɛ hali n'an ta ma se tɔni 20,000 na ɲina an fana k'a essayer ka fitininin kɛ ka chiflɛli kɛ ɲina san wɛrɛ an bɛ sɔrɔ ka dɔ fara a da sera fana denmisɛnw jɔyɔrɔ ye min ye nin ko in na a da sera o fana ma yɛlɛma don jeunes de kan k'a yɛlɛma fana daminɛ sisan nɔ parce que olu tilela fɛn don mɔgɔ si t'a fɔ bi ko I bɛ se k'a fɔ ko fɔlɔ I tun t'a dɔn hɔrɔn sɛnɛfɛn hɔrɔn ou bio ye fɛn min ye mais bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn parce que bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ k'a nafa ka bon farikolo ma a nafa ka bon dugukolo ma a nafa ka bon portefeuille fana ma k'aw ladɔnniya maa miliyɔn 4 de balo sirilen don kɔɔri la jɛkulu in hamina ye Mali funɛnkɛninw bɛ se ka ɲɛsin kɔɔri sɛnɛ ma cogoya min na walasa u bɛ se ka kisi tungafɛtaa ma fo ka taa se damada tagaw ma. Sisan kɔni seko ni dɔnko gafe belebele kɔnɔna na festival sinankuya o kɔni daminɛna kunungo mars kalo tile 5 kati mara kɔnɔna na ɲɛnajɛ ba in kun ye ka se ka Mali sinankun bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka sinankuya nafa a n'a jɔyɔrɔ ɲɛfɔ u bɛɛ kelen-kelenna ɲɛna festival in yɛrɛ bɛna kɛ tile 4 kɔnɔna na a kun bɛ cɛ karidon mars kalo tile 8 Fadima Sidibe ale ni Amadu El Konare olu tun b'a dayɛlɛ nin kɛnɛ kan an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ. Ni y'a san 5 ye Katikaw bɛ nin sinankunya festival in kɛ. Ni ta kun ye ka sinankunya jɔyɔrɔ yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛnbaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔ. Numu ni u balima tɔw kun bɛ kɛnɛ in kan. Filaw, bamanaw ni kaadɔw a n'a ɲɔgɔnna caman. Foire fana kun bɛ ka kɛ. Feerefɛnw caman kun bɛ yen. Kati mairie yɛrɛ y'a ka nisɔndiya yira an na kosɛbɛ. Danaya minɛn d'abord parce que u dara n'a de n'u nana n'a ye an fɛ yan nɔ u b'a kɛ an fɛ. Wa kunnawolo fana don. Kunkɔrɔta de don u y'a ye k'a fɔ Kati bɛ se ka kɛ wa an fana y'a yira u la k'a fɔ ko an bɛ se ka kɛ an ye défi de relever o waati kun man jan mais o n'a ta bɛ an b'a kɛ wa an filɛ nin o de kɛnɛ kan. Sinakunyatɔn ɲɛmaa yɛrɛ ye ɲɛfɔli k'an ye festival in kan. Kabini san 2006 an bɛ nin ta ka bin na cogo min na a bɛ se ka faamu baara ka kɛ n'a ye lafiya kana anw ka jamana kɔnɔ lafiya kana farafinna lafiya kana diɲɛ kɔnɔ. Mali sananguya tɔn an y'a kanu ka sananguya festival kɛ yan ɲina sabu ka da kan Kati ye ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ ye nasarakan na a bɛ fɔ o ma ko un carrefour Kati est un carrefour o la ni sananguya festival in senfɛ an ko anw bɛ an kana bɔ maaw ma minnu bɛ yen bi ni olu kɛlen don ka marifa ta k'o k'u ka kɛlɛkɛminɛ ye an b'a f'u ye a ye marifa bila a ye sananguya kɛ aw ka kɛlɛkɛminɛ ye. A tilala ka welewele bila Kati maaw ma ani ka a ka laɲiniw fɔ. An bɛ segin k'a fɔ ko kura anw ka jamana ɲɛmaaw nin baarakɛminɛnba in bɛ aw bolo munna aw t'o ta ka baara kɛ n'a ye a ye sananguya ta aw ka baara kɛ n'a ye jamana ɲɛmaa El Hadji Ibrahim Boubacar Keïta sananguya ta i ka baara kɛ n'a ye premier ministre Boubou Cissé sananguya ta i ka baara kɛ n'a ye ministre de la culture ministère de la réconciliation fo ka taa se ministère de l'administration territoriale ka taa se an ka maa minnu bɛ nin nɔ bi n'olu ye fɔ ka bɛn kɛbagaw ye
médiateur de la République, CVGR, on a joli joli. Aye sananguya ta au kabara kenai. Sananguya tombe nyini au fe. Wa aye Mali bela jele faranyanga. Dogo kun kele anga sananguya ke. Sinanguya ton ye fɛn ɲɛnɛmaba de ye an ka Mali kɔnɔ walasa ka tulo ni yɛrɛ yiriwa. Ayiwa ni ne bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni di kɛnɛ la min lasera aw ma NEF-TV jabarani baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'a bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna la halisa Ala ka bɛn ni kelenya sinsin an ka ba Maliba kɔnɔna na aw k'an bɛn waati wɛrɛw la.